أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات يا أرحم الراحمين. أمبي على تانو كبركة داي كان لمن كسني الله سبحانه وتعالى بلو أكوشا يا على كراكا أني أكا صحابة وبي أني أكا سمغو وبي ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ arajo majura lamɛnnikɛlaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na. lamɛnnikɛla min bɛ jamana kɔnɔ yan min bɛ jamana kɔ kan an ka foli bɛ ka taara aw bɛɛ lajɛlen ma. min bɛ tuba kɔnɔ yan min bɛ tuba kɔ kan an ka foli bɛ ka taara aw bɛɛ lajɛlen ma. walanda in n'an bɛ ka ta arajo majura studio kɔnɔna la a bɛ transfer ka taa site minnu sanfɛ arajo majura site, tuba mesiriba site, agence majura site, ani a bɛ boli ka taa site o site sanfɛ. an ka foli bɛ ka taara o bɛɛ lajɛlen ma dante foli min na. ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛ dugutigiw bɛɛ fo, an bɛ alimamiw bɛɛ fo, an bɛ shirifuw fo, an bɛ komandanw fo, an bɛ mɛriw fo, députéw, école maîtres, madrasa kalanmɔgɔw, bulonŋɔnɔ karamɔgɔw, musokuntigiw, jeunesse mɔgɔw, digakane, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. arajoso baarakɛlaw, an ka foli bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma. ni o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛna don an ka walanda kɔnɔna na. walanda min n'a bɛ tɛmɛ arabaso arajo majura studio kɔnɔ yan nɔ. ni a y'a sɔrɔ aw hakili b'a la an ka walanda tɛmɛnen kɔnɔna na an kumana sali fardaw de kan. o kumana sali ni an y'a fɔ ale de ye bato la belebeleba ye, ale de ye bato la belebeleba ye. ala ka kɛlɛbantiya kɔfɛ, muhamadu ka cidenya sabatilen kɔfɛ, sali de ka bon ka tɛmɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen kan. o kumana fɛn caman de gulonnen bɛ sali la. fardaw b'a la cogo min na, sunaw b'a la tentɔ, mustahabu b'a la tentɔ, mandubatu b'a la tentɔ, makruhatu b'a la tentɔ. fɛn kɔniyalenw, fɛn dagayalenw, fɛn wajibiyalenw, ayiwa nin bɛɛ lajɛlen bɛ sali la. kumana nin bɛɛ b'a la dɔnnibagaw ye ɲɔgɔn fɔnkɔɲɔgɔnya a yɔrɔ caman fana na. dɔ bɛ dɔ jate ka kɛ suna ye, dɔ ta jate ka kɛ suna ye, dɔ bolo suna de ye nin ye, dɔ bolo makruhu de don. o caman bɛ sali kɔnɔna na. o kumana an bɛna an da don sunaw fana na k'o walawala. o kumana an ye fardaw kɔni jate, a y'o mɛn. o kumana an bɛna suna fana jate, a b'o fana mɛn. ni an banna suna foli la ka wagati tɔ to yen nɔ, an na don mustahabu kɔnɔna na. n'an ma ban suna la, n'an danna ale yɛrɛ ma, a bɛ sigi kun bɔ. an bɛ ala deli fɛn mun na, o ye allah subhanahu wa ta'ala ka diina in faamuya cogo ɲuman di an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. an min bɛ k'a fɔ, ala k'an ni sababa bɛn fɔta ani kɛta bɛɛ lajɛlen na. sunanu salati kam hiya sunanu salati wa ma hiya. a ko sali sunaw joli de don, wa jumɛn ni jumɛn de don. o don an ye farda jati, an ko o ye farda 14 ye. bon bi a bɛna suna fana ta f'i ye. sunanuha 14 sunnatan. o kumana sali suna fana o ye 14 de. 14 de don ala mazhabil imam malik, imam dar al-hijra. alimami malik ka taasira in na, a ye alakira ka hadisaw faamuya cogo min na, an ko o de y'a ka taasira ye. a tɛ komi ko diina dɔ de bɛ maliki bolo mun tɛ alakira ta ye dɛ. alayhi salatu wassalam wa radiyallahu ta'ala anhu. ayi
taasirate maliki bolo min tɛ alakira ta ye maliki ye alakira ka hadisaw faamuya cogo min na an y'a fɔ o ɲɔgɔnna de bɛ karamɔgɔ bɛɛ bolo ni maa ma n'i k'i bɛ karamɔgɔ dɔ nɔfɛ taasirate karamɔgɔ in bolo min tɛ alakira ta ye dɛ o karamɔgɔ in ye alakira ka hadisaw faamuya cogo min na o de y'a ka taasira ye o kumana maliki fana alakira ka hadisaw faamuya cogo min na sali farda kun kan a y'o jate k'o kɛ 14 ye wa suna fana a ye min faamuya alakira ka hadisaw la suna ko fanfɛla la a y'o fana kɛ 14 de o kumana o 14 an bɛna kuma o de kan sisan jumɛn ni de don a bɛ kɛ cogo di inshallah ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma a ko 14 de don a fɔlɔfɔlɔ suna la qira'atu ayatin ba'da al-fatiha an ko o don o fatiha kalani an ko ye farda de a bɛ kɛ cogo min na an y'o ɲɛfɔ bi fana sali suna fatiha kalanen kɔfɛ ka tila i bɛ mun da fatiha kan kabini aya la walima i bɛ sura min da fatiha kan o sura in kalani walima o aya in kalani o ye sali suna dɔ ye o ye sali suna fɔlɔfɔlɔ ye la qablaha a ko nka a tɛ kɛ ka kɔ fatiha ɲɛ dɛ ayi a bɛ kɛ de ba'da al-fatihati mais a tɛ kɛ ka kɔ fatiha ɲɛ n'i ye fatiha kala ka tila di i bɛna ni ayiwa sura in ye walima aya in ye ale fana ka sunakan kɛ ya fi raka'atil ula wa thaniyati a bɛ arakan fɔlɔ de la ani arakan filanan fardaw la masalan sali fana arakan fɔlɔ i mana fatiha kala i bɛ suran dɔ d'a kan walima i bɛ aya dɔ d'a kan lazara arakan fɔlɔ i mana fatiha kalan ka tila i bɛ suran dɔ d'a kan walima i bɛ aya dɔ d'a kan cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen dama ka kan nin na o kumana sali fana arakan sabanan fatiha dɔrɔn de bɛ kalan suran ti kala ale la aya ti kala i bɛ fatiha dɔrɔn de kala k'i kunbɛrɛ minɛ cɛ ni muso bɛɛ dama ka kan o la kɛnɛbaatɔ ni banabaatɔ bɛɛ dama ka kan o la arakan naani na fana sali fana na a fana bi o cogoya la arakan naani na n'o ye arakan laban ye i bɛ fatiha dɔrɔn de kalan k'i kunbɛrɛ minɛ fɛn wɛrɛ ti fara kan kabini aya la walima soran la bon sali fana salila cogo min na ani lanzara bɛɛ lajɛlen ye kelen ye différence min bɛ sali fana ni lanzara sali cɛ o ye ŋaniya de ye parce que n'i bɛ sali fana seli i n'o ŋaniya ta comme o don an y'a kalan kɛ cogo min na n bɛna sali fana sali n'i ma ŋaniya siri nin cogoya in na dɔrɔn ani lanzara différence tɛ o ni ɲɔgɔn cɛ wa a ti wasa o cogoya kelen dɔ fana différence min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sali fana kalan bi janya de lanzara kalan bi surunya misaliya la n'i ye fatiha kala ka tila i kan ka aya min ta walima i kan ka sura min ta o ka janya sali fana ta ka tɛmɛ lanzara taw kan nin différence dɔrɔn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ sinon arakan jate ye kelen ye ayiwa kalan fana cogoya la fatiha bɛ kalan ani sura bɛ kalan walima aya bɛ kalan arakan fɔlɔ fila la arakan laban fila n'o ye sabanan naaninan ye fatiha dɔrɔn de bɛ kalan olu la o cogoya kelen do fana fitiri la n'i ye fatiha kalan ka tila i y'a faamuya ayiwa kalan bɛ bange de fitiri la bon i bɛ fatiha kalan ka tila i bɛ sɔrɔ ka sɔran dɔ d'a kan walima ayan dɔ o cogoya kelen do fana arakan filanan fana ale bɛ tentɔ i bɛ fatiha kalan i bɛ sɔran dɔ d'a kan mais fitiri arakan laban na i bɛ fatiha dɔrɔn de kalan ale la bon dɔ bɛ se ka ɲininkali kɛ sisan nɔ ko yali n'i ɲinana ka sɔran da fatiha ka arakan laban ninnu na dun an b'a fɔ i ka sali ka ɲi mais i ye ɲuman kɔni to yen a kan ka kɛ cogoya ɲuman min na i y'o to yen nɔ mais i ka sali ka ɲi kabla t'i kan ba'ada t'i kan o kumana sɔran farali aya fatiha kan walima aya na a kɛra kalan bɛ bange de saw a kɛra kalan bɛ gura de saw arakan fɔlɔ fila kɔnɔna nin bɛ kɛ ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala ka diina in faamuya cogo ɲuman di an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma wa itimamu suratin mandub ako an ko ka sɔran kalan n'i ye sɔran min daminɛ k'o sɔran dafa o kɛli ayiwa o ye baara ɲuman dɔ ye o kanulen do n'i sera ka sɔran ta ka sɔran dafa o de ka ɲi o kumana alimami min ni i bɛ yɔrɔ wɛrɛ kalan min tɛ sɔranw ye i y'a faamuya i bɛ aya dɔ de ta k'o kalan aya mana janya cogo o cogo
a baraji se ka bonya maa min ye sɔran daminɛ k'a dafa ye a baraji se ka bonya n'o ta ye parce que o de ka ɲi ka sɔran daminɛ ka sɔran dafa o de ka ɲi bon n'i bɛ sali ni mɔgɔw fana ye i ka kalan to hakɛ la alakira ka sunna de y'o ye alayhi salatu wassalam parce que makotigi bɛ an na ayiwa maakɔrɔ bɛ an na ayiwa a ko ka ca n'i bɛ sali ni mɔgɔw ye n'i ye fatiha kalan hakɛ dɔw ta hakɛ min n'a bɛ bɛn mɔgɔ ninnu ma kana kalan janya k'a dama tɛmɛ fo mɔgɔ bɛ taa degun sɔrɔ o fana na k'a fɔ ko a fɔra de ko n ka sɔran de dafa la sɔran fɔra o ye ɲuman ye k'o dafa o ye ɲuman ye mais sɔran surumaw bɛ yen sɔran hakɛlɛmaw bɛ yen i bɛ se k'olu kalan kuma fɔ kun ye o de ye ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma wa yaqumu maqama al-ayati ba'du ayatin tawilatin laha balun a ko sɔran a bɛ jɔ aya place la aya fana bɛ jɔ sɔran place la i y'a faamuya wa sɔran dɔw bɛ yen fana olu ka jan olu bɛ se ka jɔ sɔran yɛrɛ place la aya jan dɔw ka ayatul kursi ye Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ka taa bila laban na i n'a fɔ o n'a ɲɔgɔnnaw i bɛ se k'o kalan i ka sali ka ɲi ولا تصن قراءة آية أو سورة إلا إذا اتسع الوقت نعم أقول كآية كلام والما كسورة كلام يا فميا أكوني أتكي سناي كفوني أياسر وقت بي permite إكاكي إيري بادو سيسان وقت بنا بو كاسرو أيوا ما سالي أكمنا إدونا سالي كونانا ay ba teliya ki ka salike fa in daqa bi haythu yukhsha khurujuhu bi qira'atiha la tusanna wa yajib tarkuha ako mogo min e ba don wakati bi bo aka chala itna ni me karamo chamanda ya famia mogo min ni be salla sisan e ba don wakati kornendo wakati bina bo ka soro masali ibe fatiya dɔrɔn de kalan ko a bɛ wajibi ka o don na i ka sɔran kalani walima ayan kalani to yen mais sharti ye n'i b'a dɔn i siranna waati kan na taga bɔ sɔran kalani kama walima ayan kalani kama wagati bɛna bɔ k'a sɔrɔ ayiwa masali o kumana o perese kama wagati kana bɔ na o kumana k'i bɛ se ka sɔran to yen ko yan nɔ ko ka sɔran kalani to yen walima ka aya kalani to yen k'o yɛrɛ de ye wajibi ye a bɛ kɛ sunna ye tuma min na ni wagati fɛrɛlen de don ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma asaniyatu alqiyamu li ayatin zaidatin ala al-fatihati a ko ka jɔ ka sɔra in kalan o fana ye sunna ye parce que o don an y'a kalan fatiha kalanni ye farida ye ka jɔ ka fatiha kalan o ye farida ye mais ka jɔ ka sɔran kalan yɛrɛ ye sunna ye wa sɔran min walima aya min n'i b'o kalan ka jɔ k'a kalan fana o fana ye sunna ye i y'a faamuya a bɛ kɛ sunna ye ka jidili kɛ aya furancɛ la min bɛ kalan fatiha kɔlannen kɔfɛ bon o don an y'a yira ni mɔgɔ min bɛ ka sali sisan fatiha kalan kɔnɔna la an ko n'i sɛmɛna fɛn dɔ la ni sɛmɛfɛn cɛra ka bɔ i bolo n'i bɛ bin i y'a faamuya an ko o sɛmɛ cogo in n'i y'o kɛ ka fatiha kalan i ka sali tiɲɛnen don bon dɔ bɛ se ka ɲininkali kɛ sisan n'i y'o kɛ ka masala ye fatiha kalan k'i jɔlen ka tilen mais i sera sɔra ma i sɛmɛna sɛmɛfɛn dun ni sɛmɛfɛn cɛra ka bɔ i kɔnɔ dɔrɔn i bɛ bin a ko falawi stanada li shay'in hala qira'atiha bihaythu law uzila dhalika shay'un la saqata lam tabtul a ko n'i sɛmɛna fɛn dɔ la sɔran kalani kɔnɔna na walima aya kalani kɔnɔna la ni sɛmɛ cogoya ye ni sɛmɛfɛn bɔra i kɔrɔ i bɛ bin a ko i ka sali tɛ tiɲɛ ni o ye n'a sɔrɔ ko farida kɔni de don i ka sali bɛ tiɲɛ mais fa in jalasa wa qara'aha jalisan batalati salatu nka ni mɔgɔ min e fatiha kalan i jɔlen i tilala ka segin ka sɔran kalan awɔ i ka sali bɛ tiɲɛ
li ikhlali bi hay'ati salati ko abina fo ye fendo do sali ke cogo ni ɲɔgɔn cɛ parce que efle ka nin sigili min kɛ sali la nin t'a do ye o kuma na i ka sali bi tiɲɛni o de ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala ka diina in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma arabi'atu ananina sirru o de kalan gundali ye yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn kalan bɛ kɛ gundo yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn asirru fi zuhuri gundo bɛ kɛ sali fana bɛɛ sali fana arakan fɔlɔ a arakan filanan a arakan sabanan a arakan naaninan kalan de bɛ kɛ gundo ye nin bɛɛ lajɛlen na i kelen bɛ ka sali o i bɛ ka sali alimami de kɔfɛ alimami ni a bɛ kalan kɛ gundo ye ayiwa lansara fana bɛ ten olu fana arakan fɔlɔ a arakan filanan a arakan sabanan a naaninan a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ gundo de la comme an y'a fɔ cogo min na sisan mais lazara ni sali fana o arakan fɔlɔ la n'i ye fatiya kalan i bɛ sura walima aya da o kan mais o arakan laban fila n'o ye a arakan sabanan a naaninan ye fatiya dɔrɔn de bɛ kalan olu la gundo la a arakan naani bɛɛ bɛ kɛ gundo la wa akhiratil maghribi fitiri fana arakan laban na kalan bɛ kɛ gundo la o kuma na i bɛ fatiya dɔrɔn de kalan fitiri arakan laban fana na wa kalan bɛ kɛ gundo fana de la o kuma na o gundo in fi qira'atil fatihati a bɛ kɛ fatiya de la ani soran bɛɛ lajɛlen i y'a faamuya a fatiya kalani ana soran kalani ani gundo kɛli a bɛ kɛ o bɛɛ lajɛlen de la n'a y'a sɔrɔ ko soran bɛ kalan ka fara yɔrɔ min kan komi an y'a fɔ cogo min na arakan fɔlɔ ani arakan filanan na komi olu fila bɛ kɛ gundo ye wa kalan bɛ kɛ ka soran fara u kan walima ka aya fara u kan mais ni fitiri arakan laban don fatiya dɔrɔn pewu de don soran tɛ kɛ ale la في قراءة الفاتحة دون الصورة بعدها وأقل جهر الرجل اسماء من يليه وكما نافرق غندو جمين حكي جمين بكي غندو مو من مانا سالي سيزان abe don ko cogo di i ka kalan kɛra gundo ye walima kɛra bange ya faamuya o de ye e min bɛ ka kalan yɛrɛ kɛ i yɛrɛ k'a mɛn i tulo la ani maa min tugulen bɛ i la i ka alimami kɔmɔgɔ min bɛ i kɔfɛ sapan fɔlɔ la min tugulen bɛ i kɔfɛla la olu k'a mɛn ni olu y'a mɛn o kumana i ka kalan tɔgɔ ko bange amma ni olu kɔni m'a mɛn ayiwa i ka kalan tɛ se ka wele ko bange dɛ dɔw ka kalan jiginnen don kojugu i b'i jija i b'i kan kɔrɔta dɔɔni min b'i kɔfɛ o kana ka se k'a mɛn wa jaharul mar'ati isma'uha nafsuha a ko muso ka bange o ye muso yɛrɛ k'a mɛn ko muso yɛrɛ ka kalan bangeli tɛ o la muso ka kalan bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ gundo de la o de ye muso fana ka sunna ye i y'a faamuya muso ka sunna de ye u ka kalan kɛ k'a gunda fatiya ni sɔrɔn bɛɛ lajɛlen na al-khamisatu sunna duruna kullu takbirin ghayra takbiratil ihram kibaro bɛ sali kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen ye sunna de ye fo takbiratul ihrami o don an y'o kalan an ko ŋaniya tɛmɛnen kɔfɛ takbiratul ihrami yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn de ye sali baara min n'i y'a kɛ ayiwa baara tɔ bɛɛ lajɛlen kɛra i ka haramu ye fo sali baara ni ko Allahu akbar ka don sali kɔnɔ fɛn bɛɛ kɛra haramu ye sa fo sali baara in o de kama u y'a wele ko takbiratul ihrami ale bɛ fɛn bɛɛ kɛ haramu ye i kan a bɛ kuma kɛ haramu i kan a bɛ dumuni kɛ haramu i kan a bɛ ji mini kɛ haramu i kan a bɛ baara kɛ haramu i kan fo sali baaraw o de kama u y'a wele ko takbiratul ihram ale kelen pewu de ye farda ye sinon sali baara tɔ bɛɛ lajɛlen Allahu akbar tɔ bɛɛ lajɛlen ye sunna de ye o kuma na fili min bɛ an ka mɔgɔ caman sɔrɔ nin yɔrɔ in na parce que ni dɔw bɛ jama seli la n'u bɛ alimami kɔfɛ Allahu akbar ninnu u t'a fɔ u bɛ mɔgɔ caman ye u t'a fɔ mais dɔw ta ye dɔnbaliya de ye or que i bɛ jama seli la o i bɛ ka sali alimami kɔfɛ o i kelen bɛ ka sali o Allahu akbar ninnu fɔli aw bɛɛ lajɛlen ka sunna de ye i y'a faamuya aw bɛɛ lajɛlen ka sunna de don mais n'anw bɛ seli la sisan ni mɔgɔ kelen min bilala k'o k'a kan kɔrɔta ni sali ye n'an b'a fɔ o ma ko alimami falako
ni o y'a kan kɔrɔta ni Allahu akibaru ye kaban to b'u ta kɛ birika wuli ye tentɔ k'a sɔrɔ ale bɛ ka min fɔ ale kelen pewu de bɛ baraji sɔrɔ a t'o baraji sɔrɔ dɛ a kɔni ka sali ka ɲi mais ale bɛ ka Allahu akibaru min fɔ k'a kan kɔrɔta n'a ye micro la ka fara alimami kan ale bɛ ka min fɔ a b'o de baraji sɔrɔ ni alimami ko Allahu akibaru saliba bɛɛ lajɛlen de kan ka fɔ Allahu akibaru mais tɔw k'u kan jigi kelen k'i kan kɔrɔta o fana tɛ baasi y'a la n'a bɛɛ y'a majigi a bɛɛ y'a kan jigi fana baasi t'a la a bɛɛ de b'a fɔ Allahu akibaru ni alimami ko sami Allahu liman hamda mɔgɔ bɛ alimami kɔfɛ cɛ ni muso a bɛɛ lajɛlen de b'a fɔ rabbana walakal hamdu a kana to mɔgɔ kelen bolo o mɔgɔ kelen min n'ale bɛ k'a fɔ ale de ka sunna de don ale de b'a baraji sɔrɔ aw to n'a y'a ta kɛ birika wuli alimami nɔfɛ tentɔ a ka sali kɔni ka ɲi mais Allahu akibaru foli ninnu a t'o baraji sɔrɔ dɛ ayiwa sami Allahu liman hamda rabbana walakal hamdu foyi a t'o baraji sɔrɔ dɛ o kumana nin yɔrɔ in a ka kan k'an da don a la ka walawala yaasa faamuya na sɔrɔ a la wa cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen dama ka k'a la asadisatu suna wɔɔrɔnan qawlul imami wal fazzi hala rafu'ihi min ar-ruku'i sami Allahu liman hamidahu ako a wɔɔrɔnan o de alimami ka kuma ye ani mɔgɔ kelen salibaga ka kuma lahalaya la tuma min n'u bɛ wuli ka bɔ kunbɛrɛ minɛni na k'u k'a fɔ ko sami Allahu liman hamidahu alimami de bɛ nin fɔ ani mɔgɔ kelen salibaga ni alimami ko sami Allahu liman hamida ale y'a ka sunna baara aw minnu bɛ alimami kɔfɛ a b'a fɔ rabbana walakal hamdu a bɛɛ b'a fɔ o ye aw fana ka mustahabu ye mais alimami ta in o ye sunna de alimami k'a fɔ mais aw bɛ rabbana walakal hamdu min fɔ alimami kɔfɛ o ye mustahabu de ye aw ma o kumana e mɔgɔ kelen salibaga ne bi salla i kelen de b'u fila bɛɛ fɔ i ye cɛ ye o i ye muso ye o ni kelen de bɛ ka sali i b'a fɔ sami Allahu liman hamida i bɛ tila k'a fɔ rabbana walakal hamdu i kelen b'a fila bɛɛ lajɛlen fɔ a bɛ kɛ lahala de la lahala tuma min i bɛ ka bɔ kunbɛrɛ minɛni na ka wuli ka jɔ ya rabbi Allahu subhanahu wa ta'ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an ma wa yukirahu lil ma'mumi qawluha mais alimami ko mɔgɔ k'e b'a fɔ ko sami Allahu liman hamida o b'a kɔniya e k'o fɔ dɛ a kɔnnen don nka ni ala y'a kɛ n'i ɲinana k'a fɔ ayi i ka sali ka ɲi baasi t'i ka sali la qabla ko t'a la ba'da ko t'a la e kan ka fɔ rabbana walakal hamdu de e ɲinana k'a fɔ sami Allahu liman hamida alimami ko mɔgɔ i ka sali ka ɲi baasi t'a la sujudu ko t'a la qabla t'a la ba'da t'a la o cogoya kelen do fana alimami fana ale kan ka fɔ sami Allahu liman hamda de ale ɲinana ko rabbana walakal hamdu ale fana ka kiri ye nin do in de a ye ɲuman kɔni de to yen nɔ a ye makruhu baara mais a ka sali ka ɲi qabla t'a la ba'da t'a la walima e bɛna fɔ Allahu akbar e ɲinana ka sami Allahu liman hamda de fɔ walima i bɛna fɔ Allahu akbar yɔrɔ dɔ la i ɲinana ka rabbana walakal hamdu fɔ i ka sali ka ɲi nka i ye makruhu baara sujudu t'a la qabla t'a la ba'da t'a la ya rabbi an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli a ka diina in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma bon ni mɔgɔ min ɲinana Allahu akbar ninnu dɔ kɔ dun k'i m'a fɔ yɛrɛ melew n'a sɔrɔ k'i bɛ alimami de kɔfɛ i ka sali ka ɲi fosi t'a la hali ni ma kelen fɔ a la i ka sali ka ɲi mais i ye ɲuman to yen i dɔ bɔ i ka baraji la nka n'a sɔrɔ i kelen de bɛ ka sali dɔnnibaga dɔw ko n'a ye saba sɔrɔ i bolo dɔrɔn k'o kuma na i bɛ qabla salami kɛ a nɔ na parce que a bɛ n'a fɔ i ye sunna saba tɔ yen nɔ ala k'an bɛ sawaba ma asabi'atu a wolonfilana a tashahudu o ye tahiya kalani ye saliba bɛɛ lajɛlen kan ka tahiya kalan alimami b'a kalan cogo min na alimami ko mɔgɔ b'a kalan ten i y'a faamuya mais a sunna ka gɛlɛn alimami de kan ni alimami ko mɔgɔ min b'a fɔ ayi a t'i ka sali tiɲɛ tahiya a na cogo ka ca mais maliki ka madhabi la an ye tahiya min sugandi o de atahiyatu lillah azzakiyatu lillah atayyibatu salawatu lillah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuhu assalamu alayna
وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومالك كمذهبي تهيا من سغندي وديني كان ينفصل لا أيوة يعني كسلام بلا فلو ويسنة دي وكما نعرف تشوكو منا تشيني موسو بلا جيلين بافو المامي المامي كمو كلن سالبغا بلا جيلين بافو ya famia ngani kelembe sella ni mafo ibe sujudi ka kama ngani mi almami kofe ni mafo aywa iga salikai meni almami yere ya to na mafo na nyina naka salamu bla abe sujudi ka kama hatta si'atu suna konontona as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam kasali ala kiraka ba'ada tashahhudil akhir bi ayi lafuzin kana ako ka sali ala kiraka tahiyya kalanin kofe na kera ni kira masaliye abela jelin da makaka salatu nariya yijaw salatu aywa hajatu yijaw salatu al-fatiha yijaw salatu al-alumi yijaw as-salatu al-ibrahimiyya yijaw salatu bene ko kira masali dedo ya famiya la nyini ye munye o de ka sali ala kiraka alayhi salatu wassalam aywa tahiyya kofe we malika mazhabi me shafika mazhabi ni masala ala kiraka to ka sali mai ako ango sali kira masali bela jerinda makaka me ateko me ko do mafsa doyede wa afdalu salati huwa ako sali min ko ne ka fusa o de ye salatu ibrahimiyya asiqatu kacha salatu ibrahim yerin na chugo nasira mimbala mimi na lakira nasira be binani bo riwaya mimbala ani nasira mimbala siqatu mimbala abe binani bo adofle allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ibrahima wa ala ali ibrahima وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد يا فميا نندي صلاة إبراهيمية كم يافو تشوكو منا أسيغتو كتشان كسبة أسيغتو كتشان أدنا تشوكو كتشان ngani mwogo mimbi nindo ikake ninde ye ode kafsa ode kai ngate ko mini yake ni sali were ki ga salte menede an mazhabi la hal ni danna tahiyya kelempe udema iga sali kai nga sunna de do iga sali ala kiraka alayhi salatu wassalam tashahudu kofe wa ikake ni fana ye o kafsa ngani yake do were fana ye minti ni salatu ibrahim ye ay basitala iga sali kai wa ibi kira masalim baraji fana soro kuma na ala kiraka hadra chugo mena ni mo min sela ala kiraka shenkele allah subhanahu wa ta'ala na kam meleke bi sali otigila moka sheta okmana ibo baraji kon soro ibo okira masalin soro ala na kam meleke bi sali min keika aywa ibo fana soro sali o salla kira masali yake imini baraji da falen soro aywa al-ashiratu sunatana as-sujudu ala sadri al-qadamaini wa ala rukbataini wa kaffaini ako sujudu ako ka sujudu ke sujudu yere keli ko e fardai me kechugo dobe no ka ketento o de sunna amino o de nyefo sisa o de ye aywa ise nungu flaka sigi duguma ni be sujudu ke ni be tenturu duguma ise nungu flaka ro ko rotare o luka da duguma ya famia wa adaru kubatai ikumbere fla o luka sigi duguma wa kafaini itige fara fla nunu fana ka sigi duguma ya famia ni fana ka sigi duguma amma te ani nu anyolu kala kono fardala parce que te sigili fardai
dɔw ko ani nun bɛɛ lajɛlen farida ye dɔw ko ayi ten turuli dama de farida ye nun t'a la nka mana kɛ cogo o cogo i ma ni ten turu i nun fana ka sigi duguma i sen nungu i sen kuturuba fila olu ka sigi duguma i bolo kɔnɔna fila olu ka sigi duguma i kunbere fila olu ka sigi duguma a mana fɔ u ka sigi duguma i bɛ sujudu kɛ hali tapi min sanfɛ u bɛ se ka sigi u ka da o yɛrɛ kan quoi laɲini ye o de ye ya rabbi an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli a ka diina in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ hadiyatu ashara a taari naani na a tani kelen na wala sunna tani kelen na raddul muqtadi as-salama ala imamihi wa ala yasarihi in kana ala yasarihi ahadun sharakahu fi raka'atin fa aksar ako o dongo anya kala ka salamu alaikum fo salila o ye wajibi de ye farda de do sali farda de do mais sisan o ye salamu alaikum fɔlɔ min i b'a fɔ o de ye wajibi ye bon salamu alaikum min saba de kan ka fɔ mɔgɔ min bɛ sali alimami kɔfɛ i kan ka salamu alaikum saba de fɔ mɔgɔ bɛ tilan ka tara tilan yɔrɔ fila ma minnu bɛ sali alimami kɔfɛ kelen bɛ yen nɔ ale bɛ salamu saba de fɔ kelen bɛ yen nɔ ale bɛ salamu fila de fɔ o kumana e mɔgɔ min ne bɛ ka sali alimami kɔfɛ salamu alaikum fɔlɔ i b'i kunkolo jɛngɛ ka tara i kini yanfan fɛ k'o bila yen nɔ o ye salamu alaikum fɔlɔ ye o de ti ɲa f'i ka taarifu k'a la k'a fɔ assalamu alaikum komi i n'a fɔ o don an y'a fɔ cogo min na n'i ko salamu alaikum o la a ti wasa dɛ i ka sali tiɲɛnen don i b'a fɔ de assalamu alaikum salamu alaikum fɔlɔ i b'o bila k'i kunkolo jɛngɛ ka taa i kini yanfan fɛ dɔɔni o kuma na i filɛ kunkolo jɛngɛli min kɛ ka tara yanfɛla fɛ kini yanfan fɛ dɔɔni o tɛ wajibi ye salamu alaikum fɔli de ye wajibi ye o kuma na o kɛli o na kɛ ayiwa sunna ye walima ana kɛ mustahabu ye raddul muqtadi a ko ladegebaga mɔgɔ min bɛ ka sali alimami kɔfɛ ale ka salamu do segin alimami kan o kɔrɔ n'i ye kelen bila i kini yanfan fɛ o ye kelen ye o kumana i bɛ dɔ bila alimami fana kan i b'a fɔ assalamu alaikum k'i kunkolo kɔrɔ ka tara alimami ma i y'a faamuya o tɛ fila ye ayiwa wa ala yasarihi i ka dɔ bila ka taga i numan yanfan fana fɛ i ka salamu do segin ka tara i numan yanfan fɛ mais wa rahmatullahi wa barakatuhu o t'a la dɛ maliki ma o foli kɛ ayiwa mustahabu ye a ma kɛ sunna ye i n'a fɔ sa k'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah i bɛ dɔw ye k'a kɛ mais an ka mazhabi ka baara tɛ hali n'a sɔrɔ ko a hadisa bɛ maliki bolo muwata kɔnɔna na ayi mazhabi ka baara tɛ ala k'an bɛ a sababa ma i b'a fɔ dɔrɔn assalamu alaikum siɲɛ kelen ka taa i kini yanfan fɛ après assalamu alaikum i bɛ dɔ bila alimami kan ni mɔgɔ bɛ i numan yanfan fɛ i bɛ dɔ bila o fana kan a ko ni mɔgɔ bɛ yen nɔ o tuma ni mɔgɔ tɛ yen dun o tuma i bɛ da fila ma bon mɔgɔ bɛ yen fana a sariti ka kɛ mɔgɔ in a ye arakan sɔrɔ aw nɔfɛ a ye arakan dafalen sɔrɔ aw nɔfɛ jamasali in na walima a ka ca arakan ye nka mɔgɔ min ma arakan dafalen sɔrɔ ayi o ta t'a la ala ka diina in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma a ko wa yujizi'u fi salami raddi salamun alaikum o kuma na an ko salamu alaikum fɔlɔ de i b'a fɔ assalamu alaikum mais an filɛ k'a fɔ i ka min segin alimami kan i ka min segin i kini yanfan i numan yanfan fɛ ni mɔgɔ bɛ yen nɔ o salamu alaikum seginni o tɛ bezo k'i ka taarifu k'a la i b'o kɛ bi tankiri i b'a kɛ nakiru ye i b'a fɔ salamun alaikum a bɛ wasa ni o ye a bɛ wasa nka n'i y'a bɛɛ lajɛlen kɛ assalamu alaikum ye a ka ɲi fosi t'a la o de ka ɲi fana nka n'i y'a filanan in kɛ salamu alaikum ani sabanan in baasi tɛ o la
walma iye flana yireke ibe minki almamika yake ko wa alaikumus salam hal ma fa salamu alaikum niko wa alaikumus salam aflabbe abi wasake masalan iye foloke iko assalamu alaikum anya yira odongo kute fo nyogonko ina fo sa ni be assalamu alaikum foloke iba fo de ko assalamu alaikum atibe ika fo assalamu ki dade ka furado ke katlaka alaikum fo anko otinyala wa atinya tuguni ka alaikum pere fo katlaka fa salamu fo ina fo niko alaikumus salam o fana tinya alila aleko ni iba fo dro assalamu alaikum anko atinya fana ni yake aywa nakiruye masalan iye taarifu bala ka ke salamu alaikum atinya o salamu alaikum folo yin amma salamu alaikum fulana ani sabana na kadi ba fo salamu alaikum kana fa ayre faraka ayre fa salamu alaikum wal mai ka fa salamun alaikum wal mai ka fa wa alaikumus salam wal mai ka fa alaikumus salam ibe minki almamika ani ibe minki kata innu manyan fanfe onu flabela jele da makaka ola folo inde ka gele o konde be ke assalamu alaikum wa fardai ke choko sababe no ni yake tento ika salibi chin masalan e kan ga fodi assalamu alaikum folola me ko assalamu alaikum ika salimai bo ikan ga fodi assalamu alaikum kutu nyona e ko assalamu idade doni katlaka alaikum fanafo ika sali chenendo o chonya kele no fana ikan ga fodi assalamu alaikum me eko alaikumus salam ka alaikum prefo après kana salamu e ka sali tiene do ni chechoko saba mbela ko e follow nye me ni e follow ifo kaba flana ni sabana mi ni be min bla almamika ani ibe min bla kata innu manyam famfe na kadiye afo salamun alaikum na kadiye afo aywa alaikumus salam akilla famia sorolala ya rabbi alaka dina in famia choko nyumandi ambela jelema ni o temena ka boyenno asaniyatu ashara atani flana no ye aywa sunna tan flana yi parce que anya irango tan nandido atani flana al jaharu bi taslimati tahlili faqat duna taslimati raddi na'am ako ode ka bangeli ke ni daga yandiyali salamu ye oye jume parce que anya fosta ko ni be de sali kono iba fo Allahu akbar mbe fango e takbiratul ihrami anko oye haramu kabari mun koro ni yake bara bela jelen ke rika haramu e fosali bara okmana salamu alaikum tahlil oye salamu alaikum infana ni ale fodoro abe dagara iye ore kama al halal at tahlil okoro salamu alaikum mi daga abe daga yandi kiye kwa fe kum ballendo ima kito sali konnana ni salamu e fodoro obe dagara iye kuma koro ninde masalan iman salamu alaikum info mini dagara iye dumni dagara iye kuma dagara iye bara dagara iye ode kama ubali wile ko salamu alaikum ko assalamu tahlil bo sisano ale salam tahlilini ko ka o bange o salamu alaikum foro ango ka afo fardai me ka bange o sunai okoro ni mogo mi salamu alaikum foro ni yake gundola ika sali kainde nga iye nyumanto iye makruhu ke yedo bi ka sali barajila ibi kangor tanayde assalamu alaikum me cewde kodo muso tede yoro muso ka kanyil lawrade muso ka nga kan suturade muso ka o lawrade muso ka nga kan suturade okmana ibe o salamu alaikum fo no salamu alaikum tahlilu ye okmana iki kan korotani oye o fana sunnay akon kambe salamu alaikum folo inde made salamu alaikum be bla almamika ay o kote hal ni yo fi dajukoro salamu alaikum be bla ikini nyam fan fe doni o fana kote hal ni yo fi dajukoro basi site ola ika salikan mais salamu alaikum folo yi o de sunna yi iki kangoro tani ay okmana ambe ala deli Allah subhanahu wa ta'ala aka dina in fam ya chogo nyumandi
an bɛɛ lajɛlen ma. Asalisatu ashara suna tani sabana insatu li ma'mumi fi jahari imamihi. Na'am. Ako o de an y'a yira ka fatiya kala ka soran kala ka faraka. E mɔgɔ min e bɛ ka sali alimami de kɔfɛ, i kɛra cɛ ye o i kɛra muso ye o, ni alimami bɛ ka kalan bange yɔrɔ min, masalan fitiri arakan fila fɔlɔ, masalan sagafo arakan fila fɔlɔ, masalan sɔgɔma bɛɛ lajɛlen, o tuma e min bɛ ka sali alimami kɔfɛ walima juma la, a bɛ wajibiya i ka nin yɔrɔ in na i k'i ka kalankan majigi. I y'a faamuya? I k'i ka kalankan nka fɔ i kana kalan kɛ alimami nɔfɛ na i k'i da de. N'i bɛ ka sali alimami kɔfɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni alimami bɛ kalan bange de, a kɛra farida ye o a kɛra sunna saliw ye o, e ka wajibi ye mun ye sisan? I ka alimami lamɛn. E kana f'i bɛ kalan kɛ alimami nɔfɛ dɛ. O kumana Maliki ka mazhabi la nin de ye kuma ye, mashhur de don, fila tɛ n yɛrɛ. Mais mazhabi wɛrɛw la i b'a ye n'u ye fatiya kala u b'u da de dɔɔni, mɔgɔ tɔw ka fatiya kala. O kuma ni dɔɔni kɛra o bɛ sɔrɔ ka fɛngɛ kɛ, alimami bɛ tila ka sɔran daminɛ walima a bɛ aya min kala a b'o daminɛ. Mais an kɔni ka mazhabi la i b'i da de yɛrɛ de complètement. Ni alimami ye fatiya kalan dɔrɔn a bɛ sɔran de d'a kan, a man kan k'i da de, a man kan a k'i da de. O kumana aw minnu bɛ alimami kɔfɛ aw ka wajibi ye a bɛ alimami lamɛn a b'a da de. Dɔ bɛna ɲininkali kɛ sisan ko kumana ko n'a sɔrɔ k'i bɛ ka seli alimami nɔfɛ hali n'a sɔrɔ i tulo t'a la dun? Naam, hali n'i tulo t'a la, hali n'i bɛ fɔ kɔfɛ de, n'i tulo t'a la i tɛ ka kalankan yɛrɛ mɛn yɛrɛ, i b'i da de. I y'a faamuya? O kumana hadisa dɔ bɛ yen nɔ alakira b'a fɔ alayhi salatu wassalam ko la salata liman la fatiya la, yani ko salti mɔgɔ ye ni fatiya tɛ sali min na, aw kama qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mais alakira ka laɲini ye mun de la nin na, ani Maliki ye alakira ka laɲini faamuya cogo di nin na? Maliki y'a faamuya de sali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na, o de ko don. Parce que n'a sɔrɔ k'o kun tɛ, kuma wɛrɛw la alakira b'a fɔ nin bɛ kalan kɛ a ye lamɛn. I y'a ye sisan wa? Bon n'a sɔrɔ ko alakira ka laɲini tɛ, ayiwa k'a fɔ sali kɔnɔna na dɔrɔn fatiya ka se ka fɔ, alimami y'a fɔ a bɛ wasa aw bɛɛ lajɛlen ma. O kumana Maliki y'a fɔ ko alakira ka laɲini nin de ye ale bolo. Parce que n'a sɔrɔ k'o kun tɛ, n'a sɔrɔ alimami ka kalan tɛ, o kumana ko alakira ko hadisa wɛrɛ la nin bɛ ka kalan a ye lamɛn. O kumana Maliki y'o de ta hadisa ninnu fila k'u fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ nin cogo in na. Bon sisan ni e kelen de bɛ ka sali walima i bɛ alimami kɔfɛ kalan na, kalan min n'a dogolen don, yani alimami tɛ ka kalan bange, o kumana a bɛ kɛ mustahabu ye i kan i ka kalan kɛ alimami kɔfɛ o la. E bɛ ka sali alimami kɔfɛ sisan nɔ, ayiwa a bɛ ka sali fana de sali, walima a bɛ ka lazara de sali, walima fitiri araka laban de don, walima sagafo araka laban fila de don, walima e bɛ ka sali alimami nɔfɛ sali o sali ni alimami bɛ k'a da jukɔrɔ de kalan tɛ ka bange, cɛ ni muso aw bɛɛ lajɛlen dama ka kan a ka kalan kɛ alimami nɔfɛ nin na a mustahabulama kan, sunna tɛ wajibi tɛ aw kan. N'a ka di ye i bɛ jɔ k'i da de, baasi t'a la, mais n'i y'a kɛ o de ka ɲi ni yɔrɔ min alimami bɛ ka kalan kɛ dogo la kɔni. Amma ni alimami bɛ ka kalan kɛ bange la yɔrɔ min na i ka wajibi de ye k'i da de ka alimami lamɛn, o ye wajibi de ye nin yɔrɔ in na. I y'a faamuya? Ayiwa a ko ka alimami lamɛn ni alimami bɛ ka kalan bange yɔrɔ min na o ye saliba ka wajibi de, cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen i ma kan ka foyi kala, i b'i da de dɔrɔn ka alimami lamɛn. A ko sawa'un kana sami al-ma'mum qira'ata imamihi aw lam yasma' kama yusannu lahu al-insatu in sakata imamuhu. Na'am. A ko a bɛɛ lajɛlen dama ka kan e bɛ ka alimami ka kalankan mɛn, i ti ka alimami ka kalankan mɛn, i b'i da de. A ko u y'a kɛ sunna de nin yɔrɔ in na
iki dade ka almami har naso ko almami dade nendo e mankanga kalanga ko fe ya famiya ni almami dade romina okmana imanga fu bi kalanga no fe me yomi ni almami ga kalange dogola masalan salfana salla wal malanzra salla wal mafiti arakal labana wal masafu arakal laban flala okmana uya kanu mustahabuni anyeka ika kalanke idda jukoro fatiya la nitlala fatiya la imana sura min suroka daka walma imana aya min suroka daka ibo fanake bosiza ni ala yake e fatiya kala iye sorando damine almam fana sura werdeta almami tlala enye ka kumere mine i kana fo ko neten kumere mine de ko fone ka ngatla nga sura lare ay e biga bara minke mustahabu de do ka tugu almami nofe o yika wajibi de we eka wajibi de ya famia we ika wajibi de ka tu almami nofe ne almami tlala ka so hari matla fatiya la e kumere mine ka faraka o yika wajibi de o kuma na me ala dili Allah subhanahu wa ta'ala ka dina in famia chugo nyumandi ambela jelema atani nanina anini oya labanye azaidu ala tamaninati alwajibati nibi ka sali odongo anya kala fardala ko iki magafaguya liti kowere o yeki baski masala ni tara tenturu la kana itenturu ka kena fo shebe ka nyoshoki ikanga ibaski tenturu konna la fi koro beka sabati ni sigira iki sigiki baski fo ikolo bela jelenga baski ni wulla ka jo ika joka clé fi kolo beka baski ya famia ni tara kumbere menenina ika furaninke kumbere menenina fi kolo beka baski ode tamanina okmana okeli salla o ye wajibi de bo sisan hakimu ye wajibi ye ka doni fara ofanaka ka doni fara hakimu ye wajibi ye ka tamanina fanfela fe ma fagu yali fanfela fe okmana okeli ofana sunnay okeli fana o sunnay okmana be ala dili Allah subhanahu wa ta'ala ka dina in famya chogo nyumandi ambela jelema ewa odongo an kunya kala fardala ko ka sali nganiyata bo fendo be no fango fana fo nyoy o hakilla jigi de sisan tambe almami komo abe wajibiya ikika almami komo ya fana nganiya ne bi sali almami ko fe sisan no ni bi sali almami ko fe aywa ika nganiyata decision ta ire kono ka fo ne ka sali tugulembe almami ka salde la sono ni mo ke aywa itabe ke birka wulde ka sal se ka saha ikira cheyo ikira musoyo ni bi ka sali almami kofe wajibi de do ika sali farda ya ngani yasiri ika tlaka ngani yata tuguni ka fo ne ka sali tugulembe almami ka salde la no ma ke dron ika sali tese ka saha ika sali se ka saha bon si ça non amfle ka sali sunabe farda fo hakilla famya surla ola anya farda fo kunu bo araba su temene bo bi araba su ina amfle ka suna fana bela jelenta ya famya okmana ni ma fefe me farda en konnana o koro ika sali kai ni yoke masalan iye fefe me farda konnana ni yoke kaba ika sali kai bon ni ma fefe me yano hal ni ma oke otika sali tia masalan bolo mineni masalan itaato kumere minna ki ibolo korota tuguni ibulto kumere minna ki bolo korota ni shite maliki bolo fembay ka fo sunaw do wal masali farda do fi ka kede la ya famia malik ale bolo mine bla mustahabu de la mustahabu la yoro jumena nafla la opi do ba fo ko mustahabu yerete ako ka bolo mine farda la
maliki yo ke makruhu de parce que maliki ya ka kalan beke madina ayre bangena yinde ka kalan beke no ala kira ka misirin kono e akuma ka walanda bedi yene de maliki ko alete bolo mineni don ate bolo mineni don uya nyininga akwa ate bolo mineni don okoro ata don ala kira ka sahaba ka barai ala kira labana madina kaw de bolo ata don madina kaw ka barai ya famia bo sisan ako sisan hali mazhabi kuma to be min fo bolo mine ko la ni isengena ni kalan janyana isengena ibse ka ke yere deme wa ko keli yere fana ti baraji yere soro de parce que sali bara dote olu bolo farda kon na yake makuru ya konendo ni yake dro abi do binga baraji la amma ni aya soro kon nafla do ko abi daga iye ni kalan janyana ka damateme ere sengena jola bolo fili farali bolo kana tage na fa kirnendo ko kuma na kibi bolo kuru ko kina fi ki bolo mine o kuma na obe o min be ka ke abi deme ka se ka jo katli ko kuma na ko ab se ka ke o kama ko wa ko mustahabu yerete obe kitabu do kono ko mustahabu yerete o kuma na anye farda ko ni kala akuma ma foyeno anye sunna fana kala akuma ma foyeno waka bolo korota i tagato kumere menenna o ma fo ala i bulto kumere menenna ki bolo korota ni shima fo bokomi amase mustahabu ma fono akuma nasira mustahabu fana ma insha Allah amba andado o fana na bi anda na sunna udema anye sunna jeti sida tanani ima femfe yeni konnana o koro maliki ma o fam ya maliki ma o jeti ala kiraka sali sunna doy ndar ni ya fam ya kwa parce que bolo minene kuma ka chan ba ko sunna de do o kuma maliki sunna o be jeti sa malika mazhabi la anye sunna o be jeti sisa ima kuma me ala o koro sunna te ambulu sunna te ambulu anye farda be jeti atola anye sunna be jeti sisa atola o kuma halsa salito bena nama jeti mustahabula anna jeti makruhula yeno ya rabbi ambe ala deli Allah subhanahu wa ta'ala ka dina infam ya chugo nyumandi amma kuma fe fle ka foni ate ko mina fo modo de ka critique do wal ma fengure la wajulde do wajibi de do ika ewa mi seberendo ika kumani ode kuma nambi ala deli ala kambe sawabama أما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليم سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أوني أو دي أنا وكالندي أحمد تنبسلا توبا ماجورا أيوة أرباسو ني ولندن نميتمي أرجو ماجورا كان ديرت السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Agence de voyage Majura hiji imura okejogo nyuma jabaladu aw minuma fekaka hiji udafaleke imura billet d'avion fana bi fere ou fait wari transfert Western Union MoneyGram Orange Money agence Majura binimbela jeleke wa ukada uyele meka bla aw ye silama aw minu nya kanu kaka hiji uke waligele imura maube ubolo minu nye magando takanga ke fao fambe kadamine Madina Maka Mina Muzdalifa ane Arafa nimbela jele bla saraba ube ubulo dumini ngota fa fene fe la be fene sabati mbe dumini minu ndi makele no ye anyeruka la dala dumini nye otobi ba ube kene ya kota fa fene fe jete mine kembe ka kene ya tikilama kangara unda kulu bla aka kene ya buluka itani sigiche fe minu wajibi yamba mo seben bura ladu ndaula apo carte d'identité kele min datit bande wolo sebengele ane carte ni na kele ngolo photo denjegi min jabo mbe jemaka agence Majura malikono ane maliko bana maserkli bela jele tuba ana lamini soro yoro kelen bewdo uflen yeri